Risi jamana ka gɛlɛden dɔw bina Ukraine ka yelendi yɔrɔ dɔw kan mun ye courant ani ji tigɛ yɔrɔ caman na. Nin ye Kiev kɔni bali jintanya na fo ka se 280 ma. Inde jamana la kisilikɛlaw bɛ wulili la hali bi ka mɔgɔ minnu tununa k'u ɲini u ka pont kɔrɔba dɔ bɔ mun firila Gujarat ni mɔgɔ 132 o de sara. Kore woroduguyanfan jamana ɲɛmɔgɔ Yoon Suk Yeol ani jamanadenw kɔni bɛ kan ka kuresigi kɛ mɔgɔ 154 minnu ni olu fatura u ka ko Halloween ɲɛnajɛ tɔ minnu bɛ olu kɔni bɔra a ma. Brésil jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Luiz Inácio Lula da Silva ye sebaya sɔrɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔya jaabi la a fadema kan Jair Bolsonaro. Meng Xian Chinois jamana bena mansimafɛn dɔ bila ka taa sanfɛla la tagara tɛnɛndon nin bena kɛ yɔrɔ filanan ye ni mɔgɔ bɛ se ka to mun kɔnɔ ka balo kɛ ka munumunu dugukolo kɛrɛfɛla la